وكفى مسلي كتدون فسمنتك أنوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه أما الله تعالى دلي على كان نفنا هرما يجي أن لاهرة أما الله تعالى دلي لمن يا أن ستراني غرجة نما على كادي أنا بعد إسلام وبلا جلما أما الله دلي جمانين فتنة على كادوك هرلا على كشدي أنا بعد إسلام وبلا جلما أما الله دلي على كان لينون سبتي على كان شتو جانفلا على كان أنتو نمرلا على كان كفولا با أرجنا كنو على كو كاني على كرا هرما كما صلاة بركة كما صلى على محمد والحمد لله رب العالمين أمنا دو تبا منك كسالا نوي دانكليني نالي دينيكو مدى الله تعالى كداني كنو على كلاركا واجبية أيرا كونكا كفاتنا أن يغنى داتكم نوي محمد صلى الله عليه وسلم أبفو ألتبين دما النور الخالد تمي ناكا نورو دوميلين دو فوكتا سجين ولما نورو يندوكان توكوتي ألا نيما أتين دو حلسا أبفو ألدما مفخرة الإنسانية وصورو كلمي نو بأدام ديالا ودي محمد صلى الله عليه وسلم ني ألا كرابو نينما ينكونو نانا إكادو وصورو فويتي سورو نينما يكونو تكون okuma niye an adama dumbe waso kafo an kafsa katim Allah ta'ala ka danfen tawka ode Muhammadu be an tela okuma chidem bele sallallahu alayhi wa sallam amina do ode katar hukono nana nima uchidem bindon ale de farkuluma fem bele jelenka waso yoroy kabini sam bakele ani san kemenan doni kodona baw ani philosophie baw ani mamunu hakli jurutani nondo ni jiebe giri na olu nofe ani mamunu be ka kokura sinzin duguma koloko kan wati be ani chebaw munu nolu hakli kadi nu kelendo ka jie sankaba masri nu ka hakli na nyumonye ani nu ka miri ye kika don nu bele jelembe na ninku jo ala kra kofe majigini u kelen kungulo shule ninku bulo fla courage nyogona u jolembe ala kra nyefe obe munfo aye obe soroka faye antal insanu alladhi nafkharu bi intisabina ilayhi muhammad ikado ede adama denye mawbeka gine on munu nofe kafo an ye philosophie ye an ye savant ye an de mirili kala baw ye an de ti hakli dumon ye an de kele no ka dien sankaba masri nanga miru ye ikado an yere fene be waso kuma nanga kuma do dambiara kata muhammaduma nafura kuma ko an ye kuma do fo ko oni eka kuma folen do bena okuma an fene be waso ni ode la Hassan bin Thabit ale ba fu anyana ka kuma kan dola mama madatu muhammadan bi maqalati ikadon nema muhammadu tanu ninga kuma kan yekoy walakin madatu maqalati bi muhammadin akun gasa neka kuma kan ye olu tanu de ni muhammadu ye sabula be mugo chama hakilila ka fo ebe ka bunya ka munu fo ala krama ibe ka tanuni ka munu fo ala krama ko ede be ka ala kra tanu ai ebe ka kuma ka min fo ala kra de be ka valeur do e ka kuma kana o tanuni kan o de be ka valeur do e ka kuma kana nga ebe ka bunya min fo ala krama ibe ka tanu min fo ama ibe ka fo ko temi anyogonte ala ka danfeuna ibe ka fo ko temi nye dankelenye duguma kolo ko kan eka otanuni kuma infoka ala kra togo bo ala ka mugo do togo blainta ibsinga ye jamabu kodo ko eske ko fati karsalawa okuma ala kra sallallahu alayhi wa sallam ale tanuni o de be valeur do anka kumana nga anka kuma te valeur do ala kra la sallallahu alayhi wa sallam salaman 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 salam salaman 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 salam salaman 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 salam salaman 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 salam foli kambi folanga famalala salaman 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 salam foli kambala saunga muhammadu ma salaman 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 salam foli kambi la saunga kira koluma salaman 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 amba fo wa bahrun la sahila la muhammadu debi komi baji
baji mi ni dangan date ala baji mi tintin date ala okuma ni bena do ala kraka tarihu kono ni iya damine yoro abi komi ibe baji chamanche de la yala ala kraka tarihu akanga damine kakko annali de nyewa niso jali kamunu fora yana kana ni ya damine o damine yoroy yala ala kraka tarihu akanga damine abangeli wati de lawa ni ya damine o damine liyoroy yala kanga damine aka demsenya wati de lawa yala kanga damine aka chidenya wati de lawa yala kanga damine aka mu'jizo de lawa no ya ka deseko wiwa yala akanga damine majume okuma ni ala kraka tarihu damine yoro alhamdulillah abele jeli damine yoro sabula ala kre baji de dangan date baji mina ni bena inno baji kono nana ikangi jo batenten de kan ki keru baji kono ngani tenten date baji mina ni yo noni damine kata yoro o bele jeli damine yoro Sala eda lige ala subhandi lige kira ba mamadula ala kira kalu munume wolu buda magazini kira ba mamadu ala kira nyuma munume wolu buda magazini sidina mamadu ni bena do ala kraka tarihu kono ni ye inno kata ba klebiyan fanfe o eta yoroy ni yinno kata koronyan fanfe o itayoroy ni tara kenyega fe o itayoroy ni tara bafe o itayoroy sabula dangan date bajina okuma o baji mi ni dangan date ala nere min dumbe na kuma o baji belebele inka neti sinonina nim babelebele nyogona o kononana fone ka fo kumbi nan jo ka kuma walma kanno o baji inkono nere jonye kafo nebe na fo kumbe kuma chidun na son here maka ne jonye kafo konebe na kuma damfon na belebele o katare huka yala ni nyoko na ni minte jidon yala obseka fo kabe ni jibain tikewa nga kodono ko mala yudraku kullu la yutraku jullu ko fun na beti soro okuma ko fitini mimbe soro ala kanga no tui ala kra sallallahu alayhi wa sallam ale betsi ka soro ikuma ira ba fotugo mi ay fen tui nasaraw ye min fo ukan nabiyuma yahudiya fune min fo ukan nabiyuma au kano fonema nga au ye fen fone muhammadu ka hakela min kadi au ye فإنكم لن تبلغوا شرفنا أو تنسك سي محمد كبنيا نانغا كورتا حكما أكما نيرم مثاليا نمبونداينا نوي دانفون نسون هيرما كبونداي وبيكمي برشكونو لارابو دو دي مثاليا برشكونو مامي أتونونا كونكولو فانتان بانتان كونو dibi be dumini min ba bolo o bantodo ji min ba bolo o bantodo ale kon be ka girin kata kinin fe abe girin kata numan fe abe ta kofe abe ta nyefe ale rete kata yoroe sira tununendo dumini fene be ka ban ale toro akuna sirilendo adekunendo ajorolendo akamana gwanendo ale toro o lahlala abe dibifina te ta yoro don kalo kletanna nushusna ka kumbo ka yoro ka yelenye ale sna ka kata sira yetinno okuma burushikono mai ay fleli ke kata kaloma kalo be sankaba chamanchela ako kaloma kalo koja kojugu aye sabula kalo de kara sababu ye nale ya kasira ye ako ale era konta don ale be minfo e kaloma kalo e de kara sababu ye kasira yiranela ni inoro chenyinye
yala ne bena mun de fo ema yala ne kan ga fo de wa nawwarakallah Allah ta'ala ka ekalu noroya laqad nawwarakallah ala ekalu noroya kaban yala ne kan ga fo ekalu made wa rafa'akallah ala ka ekorota wa ay Allah ta'ala ay ekorota kaba sabula ebe sankabala yala ne kan ga fo ekalu made wa jammalakallah Allah ta'ala ka ekalu chenya wa laqad jammalakallah Allah ta'ala ekalu chenya kaba sabula ere noro Sayyidi Abul Qasim ya Rasulallah ya nekuntigi ya Qasim fa ya Allah ta'ala kachiba nere konta do nebena minfo emma nin joroina nin tarihin kononana yala nikanga fo Muhammadu madewa nawwarakallah Allah ta'ala ka Muhammadu noro yawa ninga soro an daba makona ninga ofo Qur'ane bain kononana suratul maida la ayat aniduru Allah ta'ala ko qad ja'akum min Allah hakikala nalikara au danfon makabu Allah ta'ala yoro hakikala sikate mina nalikara au adama duma ani au danfen bela jelema kabu Allah ta'ala yoro noy kamana gwa masay munde nana au ma nurun noro dode nana au ma onoro nye jonye o Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam wa kitabu mubirin ani kitabu mina banginendo ni o Qur'ane bele nye okuma Allah ta'ala kelen ko fe ka fo ko noro e kaba yala ne ka foli ben nafanya tugo e ka noro yala wa ikado ne taka dokon okorolana aqulu lak yala ne kanga fo Muhammadu de wa rafa'akallah Allah ta'ala ka ikorota ninga soro Allah ta'ala ne ko ola Allah ta'ala ko Qur'ane bayin kononana suratu sharh la Allah ta'ala ko warfa'na laka dhikrak Muhammad ikado masatala ekofoli anya korota odela alakra sallallahu alayhi wa sallam jibril tidente menon ka bonya fo aye nim bonya inkera adamay nim bonya inkera nuhuye nim bonya inkera ibrahimay nim bonya inkera musa nim bonya inkera Isa alakra ko hukuma alaka bunye jume Allah ta'ala wahyu di jibril ma afo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka fonye bunya minke ale Muhammad bi anna ismi la yuzkaru illa ma ismik ne Allah ta'ala toko atfo yoroshi fo Muhammad toko ka toko ala okuma nambe ka misri wele nango ashhadu an la ilaha illa Allah kuma fuiti seka tukwala fika fo wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ni be ka selijo ni ye Allah ta'ala toko ala kra toko de be tuku ala e ka selijo la ni ko ashhadu an la ilaha illa Allah e pa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah kuna misri kono mugo be sama ke blakere fe o etay o te ontay ni be ka tahiyya kala ni ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la fuiti seka dwe fika fo ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu okma ni Allah ta'ala toko fo yoro ni ma alakra toko ola Allah ta'ala ko ale bana ola ko ale tofe okma Allah ta'ala ko warafa'na laka dhikrak Muhammad masatala etoko foli korota ninga ekofoli sanga korota lahala bele jelena wati bele jelena sabula ne Allah ta'ala makoten tokola ne toko min fora kasoro Muhammadu toko mafara akan odla islamu anga do kafo Allah ta'ala de kanga bato wa Allah ta'ala de masabbato tay nga ni Allah ta'ala fe min fara ayere kunkan ni yo bwala Allah ta'ala makoti ka fuila tukun odla nambe seli ambe seli ala de yo nga seli joto ala ko de
anga ale toko foka alakira toko faraka nga ante seli alakira anta ale bato nga ame seli ala de ka ala bato nga Allah taala ko nama alakira toko fara seli nka ale Allah taala makutala ni be ka tahiyya kala ni ye Allah taala toko fo okuma ala ko ni ma Muhammadu toko faraka okuma ale makuta ala okuma ante alakira bato ame ala de bato nga ni ala e fem min fara ayere kunka ni yo fena bo ala okuma Allah taala bana ika fem bele jelena kumani kiraya bulai wolode mamadu nyomada ala kira kumani kiraya minata wolode mamadu nyomada ala kira wo febe me dunuya ni be dundala la kira sabudela ala kira wo chama me kira kome oluma kira don wanebe na kira defo ala kira wo kira ba jole wo kira ba sigile imado de ganye okuma nin joro ina anin tarikhu in kononana aqulu lak yala Muhammad ne kanga fo ewa jamalakallah Allah taala ka e Muhammadu chenya ninga sur Allah taala kona ningo fo Qur'an bele in kononana suratu ahzab kononana aya binani ani woro Allah taala ko wada'iyan ilallah Muhammadu welili kala bele ye kata adaba mama noy Allahu ye biiznihi ni Allah taala yereka je wasirajan Muhammadu ye fitne de moniran fitne mina noro ya lendo andaba ma noy kamana gom masa noy Allahu ye mate tukuya dom masa min ka tukuya ula ali Muhammadu mangutu ka fo fitne de do fitne mi na noro ya lendo nga masan ay kle mangutu ka fo kle fitne mi ni yelembe ala nga kakala Allah taala ko Qur'an kono waja'alna sirajan wahaja masata lay kleke fitne mi ni yelembe ala finteni be ala okma ni siraju fla Allah taala ko Muhammadu ma ko ode sirajul muniru ye wasirajan munira okma ko kaluma sirajan wahajan okma sirajul munir fitna noro yale ani sirajul wahaju ani fitna mi ni yelembe ala nga finteni be soro ala yala danfara be nin fitna fulani nyukon cewa danfara jumembe uni nyukon ce sirajul wahaju no e kleka fitniyaye yelembe ala finteni fene be ala sirajul munir fitne noro yale no e ala kraka fitniyaye ika don noro de be o fitneina nga finteni fuite ala odila kuma ni klebe ka gere ila ika do abi toro ni afinteni ana akalaye klema fe ngasa wa nurul mustafa Allah taala ka jon sukantele noro yusidu kan no be ka gere ila kuma abi kunandia de soifan finteni fe washita an aneneni samia an wati be ni alakra noro be ka gere ila ikuna be jade ngani klebe ka gere ila abi dekun abi sekeni afinteni odla kuma ni kle gerela ila ikadon abi seken abi dekun abi nyani ni afinteni ye ikomi anyere bo don tugo mi kuma mena ni finteni geleara akunga ni Allah taala kanuba ani Allah taala jenyeba danfon na dankele noy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuma na le noro be ka gere ila ikado ibe surunya Allah taala la wa Allah taala be klaki kanu danfon be ikanu odela kodona ko ikado kle alebe bini shuka kolie nga alakra noro kle ko ote bi shufe wa te bi klefe asigile chegani mama donyo mada alakera wabele bate jala manite wakira beche ubene alakera wajama jalogo laga te suruma gegere te kira beche ubene
alakira kusigi koni ngaja ofine mede mamadu nyomada alakira kusigi fine me ofine be kiri la kira be chobene alakira atenda ferele me wanoro be boneno la mamadu nyomada alakira anyeshi kale dale no nyeshi ni be biri wakira be chobene alakira anyeki se koni ngakuma misali yakoni na wanebe no nyefawede alakira anyeki se kuma ya odumi na fokono sogati fayo alakira anyeki se jema oje abi pala mama dunyo mada alakira anyeki se fima ofia bi moni mama dunyo mada alakira onyegi se chamache ngobiri antoni nebe mamadu nyegi sela alakira anu ala koni ngajanu ala chegani mekumani mamadu ye alakira wadadu chijogo ganyini du chegani ala sira beni duna alakira ni du chegani wakira be kumala ngokuma gangoni gadi alakira nikira bi kumala wonoro bi chari anga dine chebadobe no Sheikh Abdul Hamid Kishki ale ba fo anyana ka kuma kandola ako bi hubbihi ni Muhammadu yere kanu yede ni Muhammadu janye ki ni dongo tue ni nga isiku tue ki janya ko tue ni nga abela jelen glo Muhammadu tala ni o kanu nyede yutadawa kulli sukumin okuma ko okanu min sabatira edusukuna noe Muhammadu kanue ko bana fion feme edusukuna bana fion feme ifarkolo kono bana fion feme ifarkolo koka ki ka don ko abe o bana bele jelen furake fani imatobibu anima Muhammadu don ale de dokotoro la herema koy alakira kanu farkolo kono nan bana ana kokana bana ko kira kanu ba bele jele neutraliser ninga bana bele jele lafu ka bele jele ko kan bo farkolo la ki ka do alakira yere de dogotoro la nema lenyo to la ashamsu akoy ka do kle yengera kle jumen yengera on nyebe kle mina o kote koy alakira kanu ko o kle yengera alakira labato o kle yengera alakira ka fusaya kateme iyere kunka ani ka fusaya kateme ika fem bele jelenka ko o kanu kle yengera ma jumenka ala man ahabba bilaylin mami noy alakira kanu shudugo klafe maudale mbesnokola kumami tawbe glan chamanchela musobe glan chamanchela maube gorontola eka wuli shudugo klafe kanu ke ella wuli janye ka ella wuli sewa ka ella wuli jarabi ka ella wuli noe alakira kanu ye ninga iseljita katijo ika so dogo la dibila ibe kat Allah taala wele ibe ka kira ibe ka majamu ibe ka tanu nyeji be ka shuru kanu fe kika do oklemi no yengira de famatala hurubu aku oklein ko klebinte osoro ni alakira kanu kle yengira kaba ko oklete bintukun sabula inna shamsa nahari ikado klemi ni amboye klefe nale de be boni duku jera okleinde taghrubu bil-layli ni shukura okleimbe bi wa shamsil qulub nga alakira kanu o klemi ni o yengira dusukunka laysa taghribu ako o claim make kafo kabe dugo o claim te bi abadan wati be o kleba iner pildela ate bi kumashi idha ma li asbala satra akukuma ni shukoni ya nyeshi ni nga pelimpalanike ni adibina sutrowe fa ila rabbiha tahinnul qulub ikado dusukumunu nolui alakra kanu dusukumunu nolui alakra fusaya katime uyere kunka nolu kelendo ka alakra labato useko damajirala kikado o dusukumbe nike meneke ninga ta tidem belebelema okuma de la amba fo sayyidi ya ne kuntigi abal qasim ya qasim fa edi on nyena fleli zon wuli baye
zombe wuli ka bɔ nɛgɛ la cogo min zombe danfɛnw fɛnɛ ɲɛ de la koyi I k'a dɔn Muhamadu de anw ɲɛna filɛli zon wuli b'a ye hami gɛlɛn minnu bɛ anw na I k'a dɔn Muhamadu kofɔli de b'o hami gɛlɛn ninnu wuli I k'a dɔn siɲɛna ko minnu bɛ ka anw si an ɲɛna Muhamadu de bɛ kɛ sababu ye ni k'olu wuli ni daba ma ka jɛ anw ka fujunu bɛ taa ni Muhamadu de kofɔli ye wa Muhamadu de anw dusukun nɔrɔ ye balkolo Muhamadu de dusukun dɔgɔtɔrɔ ye ya dawa dusukun fura o de Muhamadu ye ya afiyatal abdan Muhamadu de farikolo lafiya fɛn ye ni ko fɔra ka ba ka sɔrɔ farikolo sɛgɛnnen don I bɛ se ka farikolo lafiyalen ye ten ya shifa Muhammad de farikolo fura ye koyi ya nural absari ɲɛna filɛliw nɔrɔ o de Muhammadu ye ya diya ɲɛna filɛliw yɛrɛ yelen o de Muhammadu ye koyi sallallahu ya alamal huda kanda drapeau batiki an bɛ Allahu taala wele su ani tile Ala k'a ka nɛɛma suru Muhammadu kan wakira ba kusigi wakira ba jole wane bena kumore kan alakira akama nguda kenyane Mamadu nyomada alakira akangala boni ngaja Mamadu nyomada alakira si ferele me alakira baraba fenelunde Mamadu nyomada alakira lakira Muhammadu alala Mamadu nyomada yala nin tarihu ina ani nin joro ina ne kanga fo Muhammadu mawa jamalakallah ko Allah taala ka icenya wa anta sirajul munir ninga soro Muhammadu de fitne min na noro yalendo abada sirajul munir jamalun yala fitne noro yalen ko fe cenya bin tukunwa abada nurun Allah taala kelen ko fe ka fo ko Muhammadu ye noro yala noro wara bin tukunwa Sheikh Fazazi ko wa wajhun aku nyeda do de be alakrala kemalat min albadri jumlatan abi komi kata kabini jiye dadona fuka tabla jiye wulila ni yo kalo klitan nan shu fara nyogon kan ko alakra nyeda noro ka bon kateme o kalo be klitan nan shu ulu farale na nyogon kan yala abada arifa Allah taala ye korota ba min fo Muhammadu ka hakela wara fa'ana laka dhikraka yala ma bi se ka korota wara fo tukunwa ayi mugo be ka korota be o korota indukuma odla Fazazi ko sihajul baraya ni ma Muhammadu don ale de damfin ka fitne yelenye la yazigu anil huda Muhammadu konte jeken nyetuguni ayeleche kabo kanda kumakankan jamilul qadaya nintidem belebele ale de kiriche nyuntikiye la yafu ala al-ida ikado ala kraten tunyonike jugu kan tuko shila kafo jugu yen janfa uyen nganya jugu taninye uye toro jugu kaninye kafo ala krabe kiritege ka klaka kiri dagwe jugu la kasoro ujobala ko ala kratoke sabula ale de ladiriye jalilul ataya sonfun na belebele o tigi de Muhammadu ye koy basitul kafi nima Muhammadu don ale kon tege yere kelendo ninga tege fense ni munye biljada ni sonfen nonia chamanye saridul mazaya ajoro koro talentiki ode Muhammadu ye zohirul ba'si ni ye ala kre kelela a iba foko hine o kise kelenteni dusukuna wanada ni ye soni fenana iba e kafu ala kre funisiri kateme fiye chitakan karimu sajaya tabi abautiki ladabu chenyuntiki ode Muhammadu ye tohirul jismi chemi afarukulu bele jelen ka sanu wa nafsi wa anira ka sanu sofetoni yorote ala okuma ode Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam okuma Muhammadu nambe na do ode ka tarihu kononana ikadon
nere min fleka kuma nenkuntine bolo denkoni tena biki yere fene tembolo dusukun yere fene tena min be se ka kuma Allah Ta'ala ka jon sukantele ka hakela ikomi anya foto mi femi ni abeti soro anto fitini twenkoyi nga yani anga do walan kono nere kon bena tani aw ye Qur'an aya do de la 600 min ba yira ka fo an kanga ni soja ninga sewa ni Muhammadu ni alen naliye sabula Allah Ta'ala ba yira ana Qur'an kono wa idh akhadha Allah Muhammad hakli jiginke kuma mi Allah Ta'ala minalike mithaqan nabiyina nabiyumun kallaydula lama atitukum min kitab ne Allah Ta'ala de kitabu di aw tidun kilingilin bela jelema wa hikma ninga klaka sharia din do di awma thumma ja'akum rasulun o kofe ka aw to aka tidinya tan fulala ni tiden don nana awma noy Muhammadu musaddiqun abichinya tigiyalike lima fena ma'akum mimbe aw bolono ya ka kitabuna ka sharia wiye la tu'minuna nabi yala aw ba ka tidenya kuru ningo bla aw kun ninga limanya Muhammadu lawa wala tansurunna ninga klaka Muhammadu demene aw fanga an aw nina kan nafulu wiye qal Allah Ta'ala ko aqrartum yala aw sabatiranin kanwa wa akhadtum ala dhalikum isri yala aw tidum nyene laydun minane Allah Ta'ala bolowa qalu tidem bela jelenko aqrarna an sabatiranin kan qal Allah Ta'ala ko fashhadu okuma aw yereka sharia wa ana ma'akum min ash-shahidin ikado ne Allah Ta'ala yere faralendo aw kan shiri jona abi kuma anga wati asiraya ami Allah Ta'ala deli sikida wore Allah Ta'ala ko ya ankenamana ala ko kanya ala kra horoma kama salatu baraka kama salli ala Muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fasihu lisani mutahharul janani raufur rahimi